Kongo Sogo baloyɔrɔ Wedibila kɔnɔ min filɛ nin ye kilomètre 40 ni Wagadugu ye waati sera Clark Longrin fɛ a k'a ka Kongolɛw balo ni waati nin na Kongolɛ nu ye den 16 le ye ka taa fara denmaw kan dugukolo hectare 70 kɔnɔ Kongo Sogo balo nu be kɛra hectare 15 le la fɔlɔ Clark Longrin min ye Canada den ye sigini lo Burkina kabini san 1954 a bɛ Kongo Sogo de balo o cɛ ma ni min ye ka gɛlɛn mun kama a sɔrɔla Kongo Sogo siya 2 jɛn le la. Il y a une espèce sauvage. Tugu dɔ tun bɛ Burkina Faso yan kabini waati jɔn ni o tun b'a wele ko potamouchère a tun bɛ balo kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔdaw de la ne ɲa dala kelen kan min bɔra Buguriba la san 1960 la nka kabini o waati o tɛ yen tuguni n'o tɛ a cɛman kelen yɛlɛla lɛmuso kan min yɛrɛ bɛ balo du kɔnɔnaw na o ye denw sɔrɔ minnu siya ɲagamilen don ni nazarakan na u b'u wele ko métisiw mɔgɔ dɔ y'a dala u kan ani a y'u mara a tilara ka u jɛnsɛn wasa u ka buguya ka tɛmɛ nin kan a cɛman kelen ani musoman 2 bɛ anw bolo o b'olu wele le ko potapork mun kama a cɛman ye potamouchère ye ani a musoman ye lɛmuso ye min yɛrɛ bɛ balo du kɔnɔ ni potapork nunu bɛ kabali kɔnɔ suruku musoman ale b'a kelen ka kɔn cɛman sɔrɔ ɲɛ a ka lafiɲɛ waati yɛrɛ lo ni ɲayirali Kongo Sogo baloyɔrɔ Wedibila ni bilara sen kan san 1998 wa a kun tun ye fana ka Kongo Sogo bangebagaw di maaw ma minnu tun bɛ fɛ k'u ka baloyɔrɔ yɛlɛ a kun dɔ tun ye fana ka ladagamuni min ɲasini bɛ lamini ladon cogo ma ni sabati o sababuya da don ɲa bɛna se ka da Kongo Sogo sugu dɔw kan minnu tun tununa Burkina Faso kabini waati jan ka Kongo Sogo minnu tununa ka bɔ Burkina Faso nunu balo walima ka Kongo Sogo minnu bɛ tunu sira kan nunu balo hakilina min bɛ o kɔ o ye ka segi ka u bila kɛnɛ lakandaniw na ani ka u ladon o ladon cogo ɲuman na min ye kɔnɔ sogolɔnw ye o Kongo Sogo minnu buruju bɛ Burkina Faso yan o ye kɔnɔ sogolonkan wulenw de ye olu kɔni siya tununa Burkina Faso yan a bɛ sanji 50 bɔ sisan o ra anw bɛ fɛ ka u balo wa an b'o kɛ baaraɲɔgɔnya fana ni maa wɛrɛw ye minnu bɛ o balo kɛra jɛnkolodeni yɛrɛ sigila u kadra kɔnɔ Benin ani Niger ka kɔn a ka baliku ɲɛ kɔnɔ sogodon kan wulen fɔlɔ tini wulemani ye a kan na nka kabi n'o ka dɔgɔ o janya bɛ tɛmɛ mètre 2 kan nka waati nataw la Clark ka laɲini ye ka o labila Kongo kɔnɔ wasa o ka buguya o yɛrɛ ma ni Kongo Sogo baloyɔrɔw kɔnɔ o bɛ Kongo Sogo dɔw fana feere Kongolɛ bala ani toto lo mɔgɔw b'a ɲini o fɛ caman a cɛman n'a musoman sɔngɔ ye sefa wari wa 40 de ye maaw yɛrɛ ka laɲini ka bon ka se hakɛ la min na ne tɛ se ka a sɔrɔ ka di bɛɛ ma an ye balaw minnu ka ca 350 ye feere maaw ma ka ban minnu bɛ fɛ ka Kongo Sogo baloyɔrɔ dayɛlɛ ka Wedibila Kongo Sogo baloyɔrɔ lamunu kɛ aw bɛ se ka sanga 45 ɲɔgɔnna ta wa k'o kɛ aw ɲa bɛ se ka da miniyanw kan ɲalaw jenekalan ale min ye farafina sɛgɛnw bɛɛ la belebele ye sɛnsɛnw i n'a fɔ nin min janya tɛmɛna mètre 1 ani 75 kan a sɔngɔ sera sefa wari miliyɔn 1 ani 500 ma ni dagbɛ nin fana bɛ yen ni nasarakan na u b'a wele ko hipotrag nka ale tɛ feere la ka nin baara nin kɛ maa 15 lo bɛ Clark bolo o cɛ ma Amidu nana min ye bagen balola ye je donne à manger ni dumuni d'o ma n'o man dimina fana b'o furakɛ ne kun nana baara le kɛ nka waati min na ne ɲa dara min bɛ kɛra nin kan a diyara ne ye kosɛbɛ o tɛmɛnin kɔ n ka patɔrɔn in kalan kalo 6 tɛmɛnin kɔ a y'a ye ko lɔnniyaba bi na ne nusɔn ka di ka nin baara nin kɛ ni Kongo Sogow ye Amidu ye ɲayirabaga ye fana anw tɛmɛna waati min na ni daw tun yɛlɛnin tɛ ɲaden lɔgɔlɔbagaw ye ni Kongo Sogo baloyɔrɔ nin na ɲaden lɔgɔlɔbaga 20 ɲɔgɔnna lotu bɛ na o yɔrɔ la san bɛɛ ka kɔn covid bana yan minnu bɛ na o yɔrɔ la o da dɔgɔyala kabini waati ni nka Wedibila bi na ye fɛɛrɛ ye yɔrɔ min na maaw bɛ se k'o ɲa da Kongo Sogow kan kamasɔrɔ Kongo caman kɔnɔ yɔrɔ min na ɲa tun bɛ se ka la Kongo Sogow kan lakandako gɛlɛya sababu la maa tɛ se ka se o yɔrɔ ninnu na tuguni ka se bi ma a ka Kongo Sogo baloyɔrɔ la a bɛ taara ni sɛgɛsɛgɛliw ye ɲa Kongo Sogo sugu dana-danaw minnu bɛɛ bɛ anw bolo ni anw bɛ sɛbɛn kɛ u tɔgɔ la minnu ye fiche technique ye o ka wɛrɛw kan ka kɛ cogo min na o ka dogoyɔrɔw bonyaw kan ka kɛ cogo minnu na ka di Kongo Sogow ma minnu mako bɛ dogoyɔrɔ la mun kama o jɔyɔrɔ ka bon an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye Kongo Sogo ninnu ka dumunifɛnw dumuni jumanw de anw bɛ se k'a sɔrɔ an sigiyɔrɔw la ka di Kongo Sogow kelen kelen ma minnu bɛ anw bolo dumuni hakɛ jumanw de kan ka di u ma don o don Kongo Sogo bangebagaw bɛ se ka feere da minnu na
lakandabaliya min be yen ni kɔlɔlɔ juguw sera fana wedibila ka ɲayirali kongosogo marayɔrɔ la dɔ farali kongosogo nunu ka dumunifɛn dɔw sɔngɔ kan ka taa fara u kan maaw tɛna ka caya min kɛ tugun sababu y'a to kongosogo dɔw sara gɛlɛya min be yen nin ye ne jagoya ka dɔ bɔ kongosogo nunu ka dumuni kɛta ɲumanya la ani a hakɛ fana nga o ma kɛ fɛn ɲuman ye ka di kongosogo dɔw ma wari tun tɛ ne bolo an ka jakuma wara dɔ yɛrɛ sara ale min yɛrɛma bibi nin na ka a ye burkina faso yan a ka gɛlɛn kosɛbɛ tankɔn ni nasarakan na o b'a wele ko bibal o tɛ anw bolo bilen hipodrage 6 de tun bɛ anw fɛ ni olu tun ye dagwɛ cɛman 3 ani musoman 3 ye nka bibi nin na dagwɛ jɛɲɔgɔnma 2 dɔrɔn de b'anw bolo bibi nin na kongosogow feere ani maaw b'u senfa ka n'o ɲadenlɔgɔ lɔ min kɛ nin sɔrɔ min bɛ kɛ o la nin tɛ se k'a jɔ ni wedibila kongosogo baloyɔrɔ musakaw ye o rado ka se ka jɔ ni o musaka nunu ye Clark Longgreen ye baɲumankɛ tɔn bila sen kan a ye o min tɔgɔ da ko Centre pour le développement de la production phonique nin baɲumankɛ tɔn sababu la a bɛ kalanw di maaw ma ka taa kongosogow minɛ cogo ani o balo cogo la a bɛ lɔnniyaw fana di maaw ma ka taa yɔrɔ lakandaniw ladon cogo la sigidaw n'a laminiw baarakɛlaw nafa la Gildas da segimantɔ ka bɔ Wedibila VOA Bambara tɔgɔ la